الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على عين الرحمة الربانية وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لجبو أمبو فون إسلامك فليني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مولود حكم كنا لا نوي كنيسودياني على كلا كباني صلى الله عليه وآله وسلم لا دلا جمعية أنصار الدين الإسلامي بكنة باسي كرنجة نيالا أبولو فرامي بسيو دوغونو وبي على كلا كبانلي نينامايا نينانتا كرا أبولو كرنجرني ويا أبولو دا ككني أنكر مواسير الشريف عثمان مدان حيدرا كتغالي سيغو نيغاتا كيني مصري با دايللي مصري مني جمعية أنصار الدين الإسلامي يه أجو سيغو دوغونو واجلو كنة باسيرا سينغا أواجلو كنة كا أنكر مو محمد لامين cham tumeno ale kuma datige ka wala di dodi islamoma jema ba fe maminga ke ale ka dugumaye abora burkina sisa burkina ka ugo kuba yina fe kwa ka toya kwa e wati ke malla sa ko lu burkina be o ba mina maliyana ala sona ka le kunda aunga ayere mamso bange kalola Allahu akbar Sayyida Fatima Az-Zahra Al-Batul As-Siddiqa An-Naqiyya At-Tahira Al-Muhdisa boya nunu tayoro de kaja nyana nga se sirifike ma angwa mamso bange kalo Fatima anga do Fatima ta bange kalo ni ngalo nye oya moden zanu mainganga nyanyumanya ye ninga Fatima ta bange kalo anado ka boka di al-islamuma Allahu akbar kwa mi aidrafu dola kira yisara amba kadijatula kwa ba fekata hakli jagaboke kureshu balaka alamunu mara kogobolo nani ni nyonje ko tina ke ala sebe mai otale mamudu ka alay ako furumuso imam bikle binani ke atamala na benima furumuso nyuma ko muso chebi muve ni muso nyuma ta che ko ola hal no ya soro ayere sakote adungote nga cheba fe kama bikafe kajati oke ka kira jabi okele kira tara kle binani ke kulula abikla kumami ala ka nisoja ma fe do dira mai kado do dira mai zabar jadi asheti kasoro ka pomu bla okono o pomu imbora aljana kono kwa ko dun kaka gere na yo odun minga kana foke akata gere kalijatula ko mi mana bola ko yale ala noy kira tara gerali minga sayyidatul kadijala mi mbora ola ode kira Fatima tay amba kadijatu debela Allahu akbar o Fatima tu bangene kabeni ngalo inkle mugama fokana shise furuye ikado Abubakar nana nyini furula bekon ya do Abubakar ye mabai nga kira ko Abubakar ma kondi bla alaye Fatima ta ka furuko nyoto alaba kofe Umar fana nana nyini ako ala kirama mba fe ika Fatima ta dine mangafuru kira ko Umar ibi ma furu nyambo ngandi bla ala denye soni o mateme wati foika Jibril nana ka fo ala kiraye ko wa angilala kira ko outlala muna ako onzavela sigi boutlala no e Fatima ta furuko e atoy au duguma mawye furu mamne nyini na kera burufie meleke Israfila Allahu akbar furu shere fla kera Jibril ni Mikaila
furu denfa kɛra masa Rahamani yɛrɛ ye n'o ye Ala ye ko furu cɛ ye jeni ye maminɛ cɛ ye jeni ye o ye Asadullahi le Galibi ye Ali ibn Abi Talib Ali mi do mi a sigilen a sanfiladen sigilen a ba nana ko a b'a ta nkorongo fiyɛra ka si a ma ba bolila ka cɛw wele alikaba la a ye na joona sabula n den ki sabula n den fa a ye na joona cɛ dɔw bɔra bere ɲini fɛ dɔw n'u ka berew taara hali sini a numu dɔw bɛ bere ɲini yɔrɔ la olu ma bere sɔrɔ fɔlɔ o kumana minnu ni bere taara k'u bɛ taa sa in fa iza huwal ajab bal ajab u taara sɔrɔ kabako bɛ yen kabako ka kabako sabu u taara sɔrɔ nkorongo in Asadullahi le Galibi Ala ka waraba in n'o ye Ali ibn Abi Talib ye min ye Murata bun Marwana fa Ankebutu bun Zakwana Dawuda bun Kabusa Antaru bun Samiti Marhaba bun Mansiyata Amru bun Abdul Wuddi al-Amiri u taara sɔrɔ Asadullahi le Galibi o don a bi san fila la a kɛmɛ k'i toro nkorongo kunkolo kan k'a bisi k'a kunkolo pɛrɛn k'a mɔɲɔngɔ Ali tɛgɛ kɔnɔ arabuw donna k'o ye min kɛ arabu kodɔnna dɔw ko olu ye mɔgɔ ye hali n'u y'i ninakili sama u b'a dɔn i ye maa min ye olu ko inna li haza sɔbiyi la sha'anan ko ni nin den in ye si sɔrɔ ko dɔ bɛ nin den in makɔnɔ ko ba bi bɔ nin den in na ko ba bɔra a la sabu a kɛra Fatumatu furu cɛ ye ko ba bɔra a la a kɛra Hasani ni Huseyinu fa ye ko ba bɔra a la a kɛra Seri Usmani Marana Hayidara mɔkɛ ye sirifikɛ min ye a mɔkɛ joli ye n b'o fɔ ka da mun kan magangaw nana kira ma ko ni n'a masaya ka di ye an ye masaya n'i la Abu Sufiyana b'a bila bi i tɔgɔ la a ko n'a nafolo ka di ye an ye magan nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a tila k'i kelen da bonya bɛɛ ye ko kana an ka Alaw neni i bi lasemili min na a dabila a ko ayi n bɛna kɛ a fɔ u ka tile sama k'a dan kinibolo la law wada'u shamsa fi yamini wal kamara ala yasari ala an atruka hadha al amra ma taraktu hatta yuzhira Allahu al haqqa aw ahlika dunahu ako hal n'u ye tile sama k'a dan ne kinibolo la ka kalo sama k'a dan ne numanbolo la k'a fɔ ko ne ka nin laseli in dabila abada fo Ala k'a ka tiɲɛ bange wali kelen ka sa yanni tiɲɛ bangeni cɛ o b'a jira ko faamaw ka fanga ni Muhamadu la k'o ma sa a la ko waritigiw ka wari labila Muhamadu ye k'o ma sa a la o ma bɔ Ala fɛ o kama an ba Fatumata fana don min na a bi furu Ali ma ni Ala kɛra furu denfa ye Ala ko tamanni natana i bi mun fɛ i ka furu nafolo la n k'a d'i ma Fatumata ma sanu fɔ a ma jama fɔ a ye fɛn 7 de fɔ ko Ala saya sikara ka gɛlɛ nka maa o maa ye sirifuw kanu a nɔgɔya o ma o y'a fɔlɔ ye a filanan a ko Ala i k'a dɔn n'i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ i ni maa don n'i bɛ alijɛnɛ kɔnɔ i ni maa don nka n'i b'i kaburu kɔnɔ i kelen don kaburu kɔnɔ da nɔgɔya sirifi ka na o ma a sabanan a ko kiyama jɔ o ma nɔgɔ o nɔgɔya sirifi ka na o ma a naaninan a ko mijana turu ma nɔgɔ o nɔgɔya sirifi ka na o ma a duurunan a ko fɛsɛfɛsɛli ma nɔgɔ o nɔgɔya sirifi ka na o ma a wɔɔrɔnan ko bataki minɛ ma nɔgɔ a ko bataki minɛ nɔgɔya sirifi ka na o ma a 7nan ko siratutigɛ ma nɔgɔ ko siratutigɛ nɔgɔya sirifi ka na o ma k'o ye ne Fatumata ka furu nafolo ye ko a banna
o de kama a dira ali ma don min o tile dama dama ali nana sokɔnɔ k'a ɲininka ni fɛn b'a bolo foyi ti sokɔnɔ Fatumata ye a ka fini min ka d'a ye fini bɛɛ ye o y'a ka taafe ɲuman de ye ali taara k'a bɛ taa dɔnɔ kɛ yahudiya dɔ de fɛ misali la kaba kilo 5 k'a bɛ t'o dɔnɔ yahudiyakɛ fɛ yahudiyakɛ y'a jira k'a fɔ a kana ni garanti ye a ko ala b'a kalama yahudiyakɛ ko t'i ta ɲini ala fɛ ali taara Fatumata de ka taafe minɛ ka taa di yahudiyakɛ ma garanti kira denmuso ka taafe garanti la sugu la ka se ka kaba kilo 5 sɔrɔ a ye kaba kilo 5 min sɔrɔ ka na ni o ye ni o b'a bolo n'a nana o tobi yahudiyakɛ o y'a muso ci su fɛ ko a ka taa fɛn dɔ ta so kɔnɔ o ye yelen dɔ ye so kɔnɔ o tɛ kalo la a ko nin yelen bɛ bɔ min u y'a bɔ f'a ɲini yahudiyakɛ muso y'a ye ka taa sɔrɔ yelen bɛ bɔ Fatumata ka taafe de la min garantira a y'a cɛ wele ka n'a jira a la yahudiya 80 nan'u ɲɛ jɔ taafe in na yelen min bɛ taafe in na nɔɔrɔ min bɛ taafe in na furulabatɔmuso ka taafe kira joli kɛrɛnkɛrɛnlen ka taafe n'o ye Fatumata ye nɔɔrɔ min bɛ bɔ o la o don o ti kalo nɔɔrɔ la walahi cɛ in ye taafe ta u yahudiya 80 ka taa di kira ma u bɛɛ ye baya kɛ ka don silamɛya la Fatumata furulabatɔmuso ka taafe ka sɔn n'o taafe bangena Hasan na k'o bange Huseinu na ka n'o bange Ali Zainul Abidina na ka n'o bange Muhammadul Bakir la ka n'o bange Jafar Sodiku la ka n'o bange sirifibaw la ka na Ayatollah Khomeini y'o dɔ ye sirifibaw la ka na ɲarokaramɔgɔw y'o dɔ ye sirifibaw la ka na ɲɔrɔnsɛgɛnaw y'o dɔ ye sirifibaw la ka na fo ka n'o bange Bamaran na sirifibaw la ka na ka n'o bange Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Nuruddin Aseid Sherif Usman Madani Aidara ale tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ale ye kuma ta a ye wajulukan nafaman di silamɛw ma walanda min kɔnɔna la ni nafa kɛra a la kosɛbɛ a ye min fɔ kɛnɛ in kɔnɔna la an ka jɛ an ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ sigi kun ye min ye su in na segu nin kɛnɛ in kan o ye alakira ko ye sallallahu ta'ala alayhi wa sallam an tilala an bɛ le 9 3e mois 2017 an bɛ o la su in na segu ya an bɛ dugu min na ni o ye segu ye fɔlɔ segu kabini kuma jan o ka jan bi la kosɛbɛ yan kun dɔni dugu do hadara dugu do segu bɛ waso n'o ye cɛ belebelew minnu siranna ala ɲɛ ka koto ala ta la o caman tɛmɛna segu yan dɔni min n'a bɛ fɔ a ma silamɛya kalan o karamɔgɔba caman tɛmɛna segu yan an ka su région jamana minnu bɛ yen min den ma kalan kɛ segu a karamɔgɔ ma kalan kɛ segu o ka dɔgɔ o la an bɛ dugu kɔnɔ dugu min ye nin diinɛ in dugu kɔrɔ ye su in na Jamiyat Ansar Dinil Islamiya sigira n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na wulada in na fɛn fila de kama a dɔ ye sini juma ni ala sɔnna u sera ka birikiden fila min sogolo ala tɔgɔ la k'o kɛ misiri ye insha Allah o dayɛlɛli bɛ kɛ sini o kɔfɛ su in na kɛrɛnkɛrɛnliw bolo komi u ka sanw na o y'u ka baara kɔrɔ ye u bɛ nin su in na kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ bonyamasegin ye ka setigi ala barika da Muhammadul Mustafa sɔrɔli la alayhi salatu wassalam su in na an bɛ o kɛnɛ de kan
alakira ka mawludu kɛnɛ fɛnba fila de tugura ɲɔgɔn na hali ni dɔ ka b'o dɔ ye sini misiri bi dayɛlɛ o ye ala ka so ye su in na seyidul mustafa ka barikada ala ye a nali la dugukolo kan an filɛ o kɛnɛ kan o ye fɛnba fila ye nka an bɛ min na su in na o ka bon an bɛna min kɛ sini kuranɛ fɔlɔ la ka min fɔ an ka kira ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam n'o de bi jate kuranɛ suran fɔlɔ ye ko iqra muhamadu kalan kalan n'i bɛ ala fɛ kalan n'i bɛ diɲɛ fɛ kalan o tuma na kalan de bilala a bɛɛ ɲɛ ma kunfɛ kuma fɔ n kumana alakira de nɔ na sallallahu ta'ala alaihi wasallam kuma min na don dɔ la a bɔra a ka so ka na alikaba la a y'a sɔrɔ jamakulu fila bɛ alikaba la dɔw bɛ ala kosuma na dɔw bɛ kalan na tuma min na n'a kun bɔra u bɛɛ y'a bonya ni wulikajɔ ye a ko ni Muhamadu kamana gana n bɛ si kulu jumɛn fɔlɔ de la ninnu na ninnu bɛ ka ala kosuma o ye koba ye ninnu bɛ ka kalandenw kala o ye koba ye a ko nka n bɛ taa kalanden kalannaw fɛ yen bi anni bu'istu mu'allima sabu ne Muhamadu de cira n karamɔgɔlama ko n ka kalandenw kala o tuma na n bɛ taa n bɛ fɔlɔ kalanden kalannaw ta la a fɔlɔla ye o tuma na an yɛrɛ i mana mɛn a ye misiriw jɔ fɛn dɔ de fɔr'i ye o jɛni y'a f'i ye o tuma na kunnanja bɔyɔrɔ an karamɔgɔ o ka bon kunnanja yɛrɛ ye n'i ɲinɛ n'o kɔ kunnanja bɛ tila i la tuma bɛɛ bonya a bɛ segin dɔgɔma de la n'o tɛ belebele gaya o mago tɛ bonya na n y'o fɔ a ye siɲɛ caman ni maa min ko ala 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 maa si tɛ kuma nka n'i ko muhamadu sallallahu alaihi wasallam o tuma na e bɛ fɛ ka mun fɔ yan sisan alors min yɛrɛ ti silamɛya kalama o yɛrɛ bɛ kabakoya ko a na sɔrɔ Muhamadu in ka bon dɛ ko ala bɛ fɔ maa ti kuma nka ni Muhamadu fɔra bɛɛ bɛ kuma o tuma na Muhamadu ka bonya tɛ o la ala kɛrɛfɛ la fɛn fila tɛ minnu bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na Muhamadu ye kira ye jɔn don hali Muhamadu ye kira ye jɔn don ala de y'a kɛ kira ye ala ka jɔn don o tuma na bonya yɛrɛ bɔyɔrɔ bonya tɛ se ka bonya bɔyɔrɔ ye mais toujours dɔgɔmani bonya bɛ ɲini ale de n'i ko ala kira an bɛɛ b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam o kɔrɔ ye ala hinɛ na ala yafa ma ala hinɛ na bon o tuma na jaabi ɲini ala de fɛ ko ala ka hinɛ na o tuma na min bɛ fɔ ni fɛn tɛ fɔ ala ta la fɛn fɔ Muhamadu ta la o kɔrɔ ye Muhamadu ye jɔn de ye o tuma na n'an sigira jɔn ka kɛnɛ kan su in na ala yɛrɛ min ye jɔn kɛ sababu ye k'an bilasira k'o bonya barika da ala ye o ka kan ala ko n'a ye barika da a ka hɛrɛw bɛ dɔ fara a kan nka n'a kɛra n ma fitiriwale ye ne ala ka ɲangata ka gɛlɛ dɛ kira man kan ka fitiriwaleya silamɛ ɲuman fɛ kafiriw ye hakɛ sigi kafiriw ye bonya la a b'i kabakoya n'i taara Faransi u ka nɛgɛjan dɔ bɛ yen ka taa fɔ sanfɛ
n'anw taara yen don min na an taara arabu kelen de sɔrɔ ka yen fa tewu mais anw ye ɲininkali kɛ mun don u ko non u nalen bɛ faransi nɛgɛjan ziyara parce que fɛn min don a bɛ histoire la tariku la u nana filɛ o de kama Achib i bɛ kabakoya kosɛbɛ mais alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam kira bɔnnaw minnu kan ka ziyara taa bakiya kaburu dɔ la ko kira somɔgɔw bɛ min la yɔrɔnin dɔ korilen don k'u bɛ yen de n'i taara n'i y'u ɲininka k'u bɛ yan de Allahu alam Allahu alam billahi lahara n b'a fɔ Ala ɲɛna n'i ye kira ka denbaya dayɔrɔ ye bakiya kaburu dɔ la maa si tɛ se k'a fɔ nin ye fo mɔgɔ cɛsirilen minnu b'a la o mɔgɔ cɛsirilenw ka kuma fana nangarilen don ko nkalon don ko Allahu alam mais Firawuna su bɛ ka ziyara Egypte mɔgɔw bɛ ka taa Firawuna su lajɛ Ala se min b'anw ye k'i fo k'a yira i la Muhamadu nali nin dugukolo in kan a ma k'anw ɲɛna nka a kɛra anw ka hɛrɛ ye an ye hɛrɛ sɔrɔ a la Ala an kan k'i fo k'i barikada Mustafa cili la o la an b'a fɔ siɲɛ caman minnu bɛ nangarili kɛ mawuludu kow ni fɛnw na jalaki t'u kan bɛɛ n'i ka faamu tɛ diinɛ na nka tiɲɛw tɛ se ka dogo tiɲɛw ye fɛn bangenenw de ye n y'a fɔ ɲɛna u ka karamɔgɔ dɔnnibaa dɔw bɛ u yɛrɛ bɛɛ jigi dalen b'o kan bi k'o ɲɔ karamɔgɔba tɛ u b'o nasabaya ka taa ko sheikhul islam ayi sheikh islamihim malish o ko mawuludu yɛrɛ haramuyali la ko kabako don mɔgɔ min bɛ sɔn ka fɛn dɔ ta ala juguw nɔ na minnu y'i ka kira kɛlɛ ka ban na ka ban i ka kitabu la k'olu ladege u ka baara la ko hakili yɛrɛ jumɛn bɛ yen min tɛ mawuludu haramuya yɔrɔ ye ko kerecɛnw de y'a ta nabilayi isa u b'o ka bangeni kɛ fɛti ye ko silamɛw ma foyi sɔrɔ u ka silamɛya la fo ka tugu kerecɛnw kɔ isa bangeni fɛtili la k'a fɔ ko muhamadu yɛrɛ bangeni ka fɛti ne ye nin kalan don min na ne banana parce que kalan fana ni faamu san ba kɛmɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kalan ni kodɔn san ba kɛmɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de la ala ma sɔn a ka kiraw k'u sen da ɲɔgɔn kan ka walanda minɛ maa bolo a bɛ faamu faamu ka gɛlɛn kosɛbɛ mais ale bɛ nin fɔ tuma min na ale ɲinɛna kosɛbɛ k'a sɔrɔ silamɛya yɛrɛ fɛn bɛɛ kerecɛnya nɔfɛtugu de don a bɛɛ a fɔlɔ ye mun ye muhamadu alayhi salatu wasalam o ye silamɛw ka kira ye mais kira ma ci kerecɛnw ma wa nasara kira ma ci u ma anw ka kira kisi nɛɛma b'a ma seli faridayara kan a ka sanayɛlɛ don a nana ni seli ye k'a di muminunw ma yala kerecɛnw seli t'u bolo wa ale b'a fɔ ko mawuludu de ye kerecɛnw ladegeli o tuma an bɛ ka seli min kɛ dun o tuma n'a sɔrɔla an bɛ mawuludu kɛ o ye kerecɛnw ladegeli ye an bɛ ka sun min kɛ dun
ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun min qablikum. ala ko hey mu'minu ne ala de ye sun wajibiya aw kan nka aw tɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min y'a kɛ mando minnu tɛmɛna ka kɔn aw ɲɛ yahudiyaw ni kerecɛnw n kun y'a wajibiya olu yɛrɛ ka kɔn aw ye. karamɔgɔkɛ ma nin si ye fo mɔlidu la ilaha illallah ni bɛ Seydina Ali ka kuma dɔ sabati ko mɔgɔw bɛ yen a bɛ ka nin fɔ a denw ye k'u k'u yɛrɛ ta u ka to ala ka latigɛ ni ala ka laɲini kɔfɛ ko mɔgɔw bɛ yen ko n'an ye di nɔnɔ bɔ ka di u ma u k'a min k'o ti foyi fara u kan an mangoyali ni banni kɔ an na ko nka mɔgɔw bɛ yen n'an y'u sogo tigɛ mɔriso mɔriso k'o ti foyi fara u kan fo k'an ganu ka taa fɛ tila kɛlen don Saudiya la idul watani bɛ yen o jamana ka yɛrɛsɔrɔ fɛti bɛ yen u y'u ka mufti ɲininka o la ko tari u bɛ daga wa fête d'indépendance a ko ni'ima ko ala k'an ka barika da parce que ala y'u di u yɛrɛ ma u k'an ka ala fo o la n'a fɛtiw sera baara bɛ bila ye mais Seydul Bashar kira laban ko ka nisɔndiya n'o bangeni ye ko a man kan ko parce que kira ma min kɛ an ka n'o kɛ o ye bida ye mais o b'an kabakoya o aw y'a mɛn kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a ye marifa kunkanɲɛ joli ci mun kun b'a bolo bamuru kala mais bi minnu k'u bɛ ka diinɛ kɛlɛ kɛ u bɛ ka kɛ ni bamuru ni kala ye wa o tuma u ye suna bila la ilaha illallah o la tiɲɛw ma se ɲɛɲininiw la n'u bɛ nangarili kɛ ka ala baara di jɔn ma ko i kafiriyara ko mɔdu mankutu dɔw bɛ yen an ka dɔnkiliw la ani kira maduhuw la ko n'i ye ala baara di jɔn ma dɔrɔn i kafiriyara i ye fila fara ala kan mais tuma dɔw la ala baara bɛ di jɔn ma comme olu yɛrɛ caman u ka karamɔgɔba ninnu ko majazi tɛ kuranɛ kɔnɔ ko majazi tɛ kuranɛ kɔnɔ mais anw bolo kuranɛ falen don majazi la parce que u y'o min fɔ sisan ka jɔn ka ala ka baara di jɔn ma ala ka baara bɛ jɔn dɔw bolo koyi ni majazi ma ye kuranɛ na dɔrɔn a bɛ kɛ kojugu ye nabilahi Ibrahim nabilahi Isa alayhi salam ala ko ale bɛ dali kɛ ka ni don dafɛnw na Ibrahim azunu Isa ale de kun bɛ bɔgɔ ta k'a dilan kɛ hayati tɔyiri n'a y'a dilan k'a ban a bɛ kɛ kɔnɔ yɛrɛ nima ye o kumana majazi tila yɔrɔ ka ca arabu yɛrɛw bolo u ka arabu kan na mais majazi belebele fila bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma majazun haqiqi ani majazu wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ o ma majazun ghayru haqiqi o majazu dɔ ye ala ko wallazi khalaqa kulla shay ne ala de ye fɛn bɛɛ da mais a ko Isa ka hakɛ la ko wa yakhluqu min at-tini bi hay'ati at-tayr yakhluqu min at-tini ko
isa bi dali kɛ bɔgɔ la kɔnɔ ɲɔgɔnna dilancogo la a bɛ tila ka kɛ nima ye mɛ ala ko ale de ye fɛn bɛɛ da mana majazu bɛ na yan o haliku in ani o dilali ka pan a bɛ fɔ o ma ko o ye majazu ye ghayru haqiqi li isa parce que isa nɔ tɛ ala de nɔ don mɛ sababu bɔra mɔgɔ min na komi a bɛ fɔ e ye ko kɛbaa ye ni nasabayali kɛra ka taa mɔgɔ min ma bil fi'ili a bɛ fɔ o ye ko kɛbaa ye bil fi'ili haqiqi a bɛ fɔ o ye ko kɛbaa ye aw bil fi'ili majazi a bɛ fɔ o ye ko kɛbaa ye ni sababu ye nasabayali bɛ kɛ ka taa mɔgɔ ma sisan ko karisa de ye fagali kɛ n'a sɔrɔla a tigi ye kasudu kɛ ni fagali ye n'a minɛnw fana ye i ye jele ta k'a sigi mɔgɔ kunna a sara e de y'a faga o tuma na o ye haqiqi ye parce que ala y'o se di jɔn ma a bɛ se k'o kɛ a mansa isa ta in ka ni don fɛn na o se bɛ ala de bolo o tuma na n'a y'a ka baara kɛ a bɛ ala de wele sisan ala bɛ ni don a la o tuma na ale de y'a kɛbaa ye dɛ mɛ kɛbaa min don ko kɛbaa wɛrɛ bɛ kɛbaa min kɛrɛfɛ o de bɛ nin kɛ majazi ye yan ghayru haqiqi ye o majazi caman bɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ b'a fɔ ni ne hakili ka di fas'alil qarya suratu yusuf ko a ye dugu ɲininka mɛ dugu tɛ kuma o bi maana isalu ahlal qarya kuma kɔrɔ a ye dugulamɔɔw ɲininka mɛ ala m'a fɔ a ye dugulamɔɔw ɲininka ko a ye dugu ɲininka majazi bɛ kuranɛ kɔnɔ a caman nka an ka kuma tɛ o yɛrɛ kan an ka kuma bɛ min kan alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam n'i y'a lajɛ ala ko n y'i ci dafɛn bɛɛ ka hɛrɛ kama ni dafɛnw ye hɛrɛ sɔrɔ a la dun an k'an ka ala fo anw ye hɛrɛ sɔrɔ a la anw ye hɛrɛ sɔrɔ a la mɛ u ko munna bɛ kɛ kira y'a kɛ wa ko abubakari bɛ kira fɛ jɔnni bɛ kira fɛ ka tɛmɛ abubakari kan jɔnni bɛ kira fɛ ka tɛmɛ umaru kan ayi abubakari de ye kira ye n'o tɛ mɔgɔw bɛ kira fɛ ka tɛmɛ a kan kɛ ale de y'a ye wa mɔgɔ valeur tɛ se k'olu bɔ bilen mɛ mɔgɔw b'a fɛ dɛ e ko muso dɔ delila ka don tasuma na kira kanu kama a taara wajulikɛyɔrɔ la a cɛ ko a ma mun n'i taara a ko kira kanu a ko don tasuma na n'i bɛ kira fɛ bilahi muso taamana ka taa don tasuma na k'i sigi kira kanu kama tasuma ma se k'a jeni tasuma ma sɔn bilahi mɛ ni dabali ye tɛ ni aya ye tɛ bali bi hubbil mustafa ni muhamadu kanu ye i bɛ kabako kɛ mɛ kuma in tɛ dɛ an ka kuma mugu ala kira de y'a bɛɛ ye kira ko in dɛ a kan'o bila kɔfɛ kira de y'a bɛɛ ye jɔn de bɛ ka nin fɔ min muso jurangolo bɛ sugu kɔnɔ jɔn de bɛ ka nin fɔ kira ko ka fɛn o fɛn to yen minnu bɛ ka k'o kɛ o kira de y'a bɛɛ ye ni kira y'a bɛɛ ye i ko fɛn min y'a bɛɛ ye e b'a fɛ ten n'i bɛ mɔgɔ fɛ a yɛrɛ ye min ye i b'o de ladege i b'o de ladege mɛ bɛɛ bɛ kulo kira de y'a bɛɛ kira de y'a bɛɛ kira ko in yɛrɛ de don wa i tɛ ala sɔrɔ ni kira in tɛ mɛ nin ye tiɲɛ kuma de ye tiɲɛ kuma min nkalon ɲini bɛ n'a ye ni mɔgɔ ti ala sɔrɔ ni kira tɛ e min y'a fɔ fo mɔgɔw k'a ye ko tiɲɛ na nin bɛ kira fɛ alahuma sɔli tɛ o kira yɛrɛ tɔgɔ fɔli tɛ la a ka ye e n'i ka denbaya jogo la ko kira ko a tɛ min fɛ a bannen don o la
a ye min kanu a bɛ ka k'o kɛ siga t'o la n'o bɔra la dɔrɔn fɛn dɔ bɛ na a bɛ fɔ ko nifaq nifaq kafiriya ka kusa ye n'an ye kɛnɛ sigi ko an bɛ ala fo ko alakira bangena ko o diyara an ye an bɛ ala fo fo an k'a dɔn an bɛ ka kuma ala min fɛ o ala ɲɛ b'an dusukun na siga t'o la dɛrɛ dɔrɔn siga tɛ min b'a la ala b'a dɔn dɛ wa i ka diɲɛ waati bɛrɛ tɛ dɛ ayi la hasha o kɛla bɛrɛ tɛ siga t'o la amin san kɛmɛ tɛ bɛrɛ ye ayi san 200 tɛ bɛrɛ ye heew o tora ba ma kullu aatin qarib Allahu akbar fɛn o fɛn bɛ na a bɛ se o don fɛn o fɛn bɛ na a bɛ se siga t'o la min b'a ɲɛfɛ dɔrɔn saya de don bɔn n'a sɔrɔ la i sara i ka ko bɛ di juge de ma mɔgɔ bɛ se k'i jala gɛlɛya mɛ n'i sara ko bɛ kɛ ala min ɲɛna o de b'a juge i ka kan ka dɔ tilayɔrɔ tɛ yen dɛ fɔ ni ŋaniya ka ɲi siga t'o la fɔ ni ŋaniya ka ɲi siga t'o la a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na kabini ala k'an da n'an ye wele da naam an ye wele kelen de da kira ci kun yo kira ci kun wallahi don dɔ la abulayi ibn abbas a ye kuranɛ durusila dɔw jira kira la sallallahu alaihi wasallam wa salim ko ninnu ye kuranɛ durusi kira ko hasan k'o ye fɛn ɲumanba ye cɛ o y'a sɔrɔ a ye mankutu caman fɔ kuranɛ durusilaw jɔyɔrɔ la lahara kira ko n'a fɔra ka kuranɛ durusi naam ko a hurufu dama ko tɛ ayi la ko kuranɛ ko ka min kɛ ka jɛ n'o ye a ko ka min dabila k'o to yen cɛ k'o de ye kuranɛ durusila ye siga t'o la an bɛɛ tɛ se ka kuranɛ durusi nka an bɛɛ bɛ se ka kuranɛ ka cikan labato wallahi o de ye kuranɛ durusilen ye kuranɛ ko jɛnɛya dabila n'i y'o to ala ye kuranɛ durusila koyi o don nka n'i ye kuranɛ durusi k'a ban k'a bɛɛ dɔn k'a bɛɛ durusi foyi t'a jɛ naam a nakun ye min ye n'i m'o k'a la e ka jahanɛmɛ ka jugu ka tɛmɛ kafiriw ka jahanɛmɛ kan siga t'o la dara dɔnni nafa ye a k'i sira ala ɲɛ de o don dɔnni nafa ye i k'i jɛɲɔgɔn sira ala ɲɛ n'a ye de siga t'o la mɛ dɔnni nafa tɛ i k'a kɛ yanga ni yɛrɛ jirala ye ayi o ye firawunɛ dɔnniw ye ala k'an kisi o ma amina nka mɛ dɔnni de ma nafaba de bɛ dɔnni nka silamɛya ko tɛ dɛ o siri in tɛ dɔnni na o man ca koyi ne y'o bɛɛ fɔ aw ye o wallahi ayi ka di i yɛrɛ sɛgɛn ka na taa yɔrɔ si ko i bɛ taa silamɛya kalan ye n'a kun ka gɛlɛn ten ala t'a wajibiya an bɛɛ kan o n ko ala ko an bɛɛ de ka kɛ silamɛ ye siga t'o la ala wari tɛ ne kun ka taa arabu jamana na ka taa kalan ye ayi ne bɛ kɛ silamɛ ye cogo di o tuma i b'a dɔn yan ko arabu ko tɛ cɛ tari ma faamu de a bɛ faamu o tuma min don dɛ ko cikan fɔra ka ban wallahi kuranɛ ye lɛtiri de ye lɛtiri o don a fɔli kana gɛlɛ i ma dɛ lɛtiri de don irisala min rabbil alamin Allahu akbar lɛtiri de don ka bɔ dafɛnw daba ma yɔrɔ ka na d'a ka jɔnw ma ko nin de b'aw dilan a y'a to n da la a k'a kɛ n ta ye a bɛ diɲɛ sɔrɔ a bɛ lahara sɔrɔ siga t'o la nin kɔfɛ kuranɛ tɛ yen a tɛ bɛɛ a kana nkalonfi wallahi walahi nin kɔfɛ kuranɛ tɛ a tɛ a tɛ amin arabukan ko tɛ wallahi i ka taa tɔni kelen tɔni mugan don remɔriku kɔnɔ kitabu la t'i ci fɛ wallahi wa mɛ n y'a fɔ a ye nafa bɛ dɔnni na dɛ dɔnni ka kan ka kɛ a ka kan ka ɲini de siga t'o la hani an li ulama'ina wallahi barakallahu fi ilmihim lahum siga t'o la an b'u fo dɔnnibaw u ni ce ala ka barika don u ka dɔnni na amina mɛ o silamɛya ye man ca dɛ ayi o kana taa bɔ n'i ye fan wɛrɛ fɛ dɛ ayi fara walimuso la maa ti taa dɛfu ɲini o la koyi ayi abada
ele o bɛ f'u ye kalanyɔrɔ la i bɛ t'o baara siga t'o la i ka sinji tugu maa si tɛ taa sigi karamɔgɔ kɔrɔ ko i bɛ san 2 kalan kɛ o la i ka sinji tugu siga tɛ na dɔrɔn kalan jumɛn bɛ yan tuguni a tɛ yen ni seli waati sera seli waati ye 5 ye n'i tɛ a selikan dɔn i bɛ gɛrɛ karamɔgɔ dɔ la o b'i dege a selikan na o de n'i ye aya kelen dɔn fo ka t'i sa i bɛ ala bato n'o ye walayi ka kutubuw da alijinɛ kɔnɔ siga t'o la aya kelen e y'a faamu wa a bɛ faamu a b'a janto nin yɔrɔ in de la n b'o de fɔ a kana a yɛrɛ tromper Alahu Akbar ko a kalanna a kalannenba don a ye mun kala ayi n'i kalanna fɔ nafa ka y'a la minnu ye sɛnɛ kalan olu bɛ ka nafa bɔ minnu ye jɛgɛ mara kalan u bɛ ka nafa bɔ o kɛra n'i ye diinɛ kalan karamɔgɔ min bɛ yan bi a bɛ ɲini ka caya maliyɛn ye walayi mais o kalan kun ka kan ka Mali nafa walayi a ma foyi a ma nafa mugu ni kisɛ de bɛ yen bi siga t'o la dɔrɔn bandiw binganikɛlaw walayi k'i faga ka bɔ i denninw kɔrɔ cɛ k'i ka nafolo ta hali sisan Bamakɔ u ye mugu ci kerecɛnkɛ dɔ dennin 2 la walayi moto kelen nɔfɛ walayi mais an bɛ taa min tɔɔrɔ tɛ yen don o don misiri bɛ ka jɔ siga t'o la dɔrɔn don o don dɔ b'a ka chambre yɛlɛmɛ ka fɛn dɔ bila o sanfɛ k'a kɛra misiri ye walayi o de ka ca mais don o don naam Mali kaso bon si tɛ yen bi maa bɛ se ka fara min kan a bɛɛ fara o kɛra mais kalan in ye mun ye foyi a ma foyi ye a y'a lajɛ walayi ne bɛ kuma aw fɛ n'aw ka hakili yɛrɛ de ye a y'a lajɛ bɛ nin walayi sens interdiw bi yan n'i bɛ moto la i man ka jigin sira min fɛ siga t'o la n'i bɛ mobili la i man ka jigin sira min fɛ n'i bɛ nɛgɛso la i man ka jigin sira min fɛ a bɛɛ turula o ɲɛna yan nka a b'a bɛɛ dɔn walayi aw dun nana ka kuranɛ sɔrɔ yan ka dɔnnibaw sɔrɔ yan ka misiri sɔrɔ yan hali bi silamɛya ɲɛ ma dɔn a ma dɔn ja ka misɛn dɛ amin ya rabi an karamɔgɔ t'i ci fɛ walayi a y'a cɛsiri dɛ lahara an bɛ sigi ta ala ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn wallahi naam kira ɲininkara ko i cira ni mun ye a ko bu'istu li utammima makarima al akhlaq a ko ni Muhamadu cira ala fɛ de jogo ɲuman minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ n ka n'a sabati ne ci kun ye nin de ye ciranne amin silamɛya mana fiyewu ayi ka den n'a fa fara abada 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 silamɛya mana fiyewu ka cɛ n'a muso fara silamɛya mana fiyewu ka ni bɔ ayi la Allahu Akbar la abada cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen sekun b'a ye naam a tuubira ka tugu alakira kɔ sallallahu alaihi wasallam wa talim mais a denkɛw ma sɔn cɛ a ko kira ma n da ye n ka so ye naam min bɛ n kun da don tumana n denw ma sɔn ka tugu n kɔ ka don e ka diinɛ na n b'u gɛn kira ko la ayi a ko ka n'u gɛn dɛ abada la ikraha fi din naam ni aya jiginna nin de kama cɛ jibrila jiginna ka na aya di kira ma a ko a fɔ cɛ ye la ikraha fi din kad tabayyana rushdu min al-ghayy Allahu Akbar ko tiɲɛ ni galo farala ka bɔ ɲɔgɔn na kaban n'a ka di min ye o ka tugu tiɲɛ kɔ n'a ka di min ye o ka to a ka filangafoya la lahara kiiri bi tigɛ ni aya in jiginna ka di alakira ma sallallahu alaihi wasallam k'a di nin cɛkɔrɔba k'a fɔ nin cɛkɔrɔba ye ko i denw to yen hali ni kerecɛnw don cɛ mais an bɛ mun ye bi naam mugu bi ta ka na dɔ faga ko silamɛya walayi bon an k'a lajɛ sa yala tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la naam ala ko an ka mɔgɔw fa k'u ka kɛ silamɛ ye wa ayi a ma mɛn ayi ne ye tahadi kɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ naam a ye kuranɛ d'u ma ni aya kelen sɔrɔla kuranɛ kɔnɔ ko ala de ko kuranɛ kɔnɔ an ka mɔgɔw faga f'u ka kɛ silamɛ ye
ni y'a ye don min na n t'aw janfa dɛ ayi n'aw bɛ sigi n bɛ bɔ nin diinɛ in na Allah akbar bilahi aliyil azim aha a tɛ yen a tɛ yen maa o maa y'i tugu ka ni bɔ i tɛ kisi lahara maa o maa y'i tugu ka adamaden bɔnɛ a ni na ala y'i ka lahara kisi ban kuranɛ de ko ten mumini siga t'o la dɛrɛ a y'a lajɛ naam diinɛ min maa diyagoya o tɛ tiɲɛ diinɛ ye dɛ ayi la pewu jagofɛ i b'a sarada de aha e b'i ta da yan kerecɛnkɛ b'a ta da yan yahudiyakɛ b'a ta da yan kafiri n'a ka boli b'a ta da yan udo an bɛna sugu jɔ aha silamɛw b'a fɔ anw da ye nin aha kerecɛnw b'a fɔ anw da ye nin yahudiyaw b'a fɔ an da ye nin bolitigi b'a fɔ n da ye nin ɔ e yɛrɛ ye hakilitigi ye ala ye hakili de d'a ma aha o tuma i hakili labaara ninnu ni ɲɔgɔn cɛ naam i bɛ min ta dɛ a bɛ fɔ ko nin ye tiɲɛ ye e bolo udo mɛ n'o bɔra a la pewu sugula da t'a la dɛ n'i ma don n b'i fa o tuma a bɛ sɔrɔ tiɲɛ tɛ wallahi siga tɛ na dɛrɛ kuranɛ kɔnɔ ayaw bɛ yen u dɔnnen don aha minnu b'a fɔ aha qatiluhum aha a y'u fa fɔ diinɛ ka kɛ ni ala ta ye naam tiɲɛ don aha a y'u fa fɔ diinɛ ka kɛ ni ala ta ye naam a y'u fa kɔrɔ ye de ani minnu bɛ ɲɔgɔn na ko tɛ wa aha anw minnu ma s'a ma dun ah an t'a la a y'a lajɛ wallahi a y'u fa fɔ diinɛ ka kɛ ni ala ta ye cɛ o kɔrɔ ye di ala kira sɔlɔ silamu a ka waati la waseli u y'a kɛlɛ an b'o kalama fɔ k'a gɛn ka bɔ a faso la o kɛra u ma fara a la ayi don o don dafɛnjuguw bɛ da a kama cɛ n y'o exemple d'aw ma aha sisan naam a fɔra ko sɔmɔnaso mɔgɔw bɛna a kɛlɛ aha a bɔra o kalama o ye exemple ye komi o ye segukaw ye udo ko sɔmɔnaso mɔgɔw bɛna kira kɛlɛ aha kira yɛrɛ ka tulobaw nan'o fɔ naam a ɲɛ ɲinina a sɔrɔla tiɲɛ don naam o kumana yan'u kana bɛn kira kan u labɛnnen don kaban kira cun'u kan wallahi o tɛ i nana bi mɔgɔ kan a ka don i ka diinɛ na ye dɛ o ye n nana n yɛrɛ ɲini yanni jugu ka se na siga t'o la an y'a mɛn aha ko darisalamukaw wulilen don naam kira kama aha a nana fɔ a ye ko sido soninkura olu wulilen tɛ ko mɛ olu de bɛ ka k'u ka kɔlɔ feere wari o wari mana sɔrɔ o bɛ taa di ninnu ma k'u dɛmɛ parce que u bɛna kira kɛlɛ siga t'o la ni nin kibaru bɛɛ sɔrɔla n'a ɲɛ ɲinina a kɔnfirimena ko tiɲɛ don o tumana kira b'a fila bɛɛ atake o tumana sido soninkura mɔgɔw anw ser'i ma anw ser'i ma aw ma se ne ma aw de bɛ ka k'a ka kɔlɔ feere k'a wari bɛɛ bila ka taa di darisalamukaw ma u k'an kɛlɛ siga t'o la o tɛ kɛlɛden dɔ ye wa o tumana ala ko komi u tɛ fɛ diinɛ de ka kɛ o tumana u fa fo ala ka diinɛ ka kɛ fo diinɛ bɛɛ ka kɛ ni ala ta ye wallahi o ni diɲɛ bɛɛ faga ka don silamɛya la o kuma siya kelen kelen tɛ ni dama dama de b'anw ka kuranɛ kɔnɔ wallahi silamɛya bɛɛ difawu de bɛ yen hujumu tɛ yen siga t'o la a ye kuranɛ bɛɛ lajɛ c'est à dire difawu de kɔrɔ ye i labɛn ko cɛ bɛna b'i kan o tumana i yɛrɛ b'i ka fɛɛrɛ tigɛ i bɛ se ka min kɛ ka cɛ kunbɛn silamɛw ka kɛlɛ bɛɛ kɛra nin de ye hujumu de ye ka wuli ka taa bin mɔgɔ kan cɛ hujumu ma kɛ silamɛya kɔnɔ kira fɛ abada abada bal kana yudafi'u an nafsi allah akbar kira tun b'a yɛrɛ défendre mais a ma taa bin mɔgɔ kan ayi bon an ka sɔn an k'a fɔ ka bin mɔgɔ kan ka jagoya don silamɛya la an ka sɔn o bi bɛn d'accord an ka sɔn u ye naam ko ɔhɔ o kumana n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ don silamɛya la naam baara damadɔ de b'i bolo aha n b'a dɔn ni usulubu jumɛn ye aha kumakan jumɛn de bɛ yen ne bɛ se k'o fɔ ninnu ye taru na kɛ silamɛ ye cɛ filanan naam wajibili sira jumɛn bɛ yen ne bɛ se k'o k'u la u ka kɛ silamɛ ye cɛ
parce que i kan ka siran Naam. ka farati i bi fɛ ka fɛn min dɛmɛ i kana n'a ju yɛrɛ tigɛ Wallahi. o tuma na sisan a lajɛ Naam. Europe lajɛ an yɛrɛ fɛ yan yɔrɔ dɔw lajɛ Wallahi. mɔgɔ min nana k'a bɛ fɛ ka silamɛya de dɛmɛ Naam. a bɛ fɛ mɔgɔw ka kɛ silamɛ a taara ni bɔmu ye Naam. ka taa kafiri dɔw faa ni bɔmu ye Tiɲɛ. yala o kafiri ninnu fagali o bɛna mɔgɔw kɛ silamɛ ye wa fo an k'o de ɲɛɲini Allahu akbar. ayi ne hakili la o bɛ silamɛya tɔ nege bɔ Siga t'o la. mɔgɔw la n'a sɔrɔla silamɛya ka baara ye nin de ye Yoo. a ti dan o ma dɛ Ayi. a tɔɔrɔ bɛ tila ka segin silamɛw ma Naam. hali ni min ka limaniya ma tiɲɛ siran yɛrɛ kosɔn o b'a yɛrɛ dogo silamɛya la kafiri yɔrɔw la Tiɲɛ. faransi filɛ lahara n b'a fɔ ala ɲɛna tan Wallahi. an kun bɛ hôtel min na don o don a bɛ bloqué de Naam. hôteltigi yɛrɛ ye mankan caman kɛ k'a kɛ kɛlɛ caman ye Tiɲɛ. mais an sera ka ɲɔgɔn faamu Naam. min yɛrɛ gɛlɛyala don dɔ la italiyɛnkaw nana ka na ne fo olu jamakuluba nana Naam. ko seli waati sera u ma ko ɲɛɲini yanni ne ka jigin u wulila ka seli jɔ hôtel kɔnɔ ye Naam. a ma bɛn dɛ a ye seli ma kɛ o Ayi. seli ma kɛ Abada. seli ma kɛ u ye polisiw wele ka na bɛɛ ka bɔ Allahu u ka akbar. yɔrɔ yɛrɛ dégage Siga t'o la. mais kuma t'o yɛrɛ kan Ayi. muso dɔ de bɛ yen hôtel ɲɛmɔgɔ muso dɔ don mais farafin don Wallahi. sénégalais don n y'a fɔ a ye siɲɛ caman Tiɲɛ. muso in ne ka chambre bi dilan cogo minnu na ani u bi don mɔgɔ kan i ka hôtel la cogo min na muso in y'a ye a nin ye mɔgɔba de ye a ye hôtel baarakɛlaw yamaru u bɛ baara kɛ de a ka di ne yɛrɛ ye cogo min na mais u ti baara kɛ u ka hôtel sariya la Ayi. parce que a bɛ karamɔgɔ ko kalama tuma min na ni tuma bɛɛ a bɛ ne kunbɛn escalier la k'a tɛgɛ jan ne bɛ dugawu k'a ye ka tɛmɛ Allahu akbar. tuma min na an bɛna taa an bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min na a nan'i sigi ne kɛrɛfɛ yen gundo min b'a fɛ ani a bɛ fɛn min fɛ a y'o fɔ ne ye ko n ka ala wele a ye Tiɲɛ. n ko problème t'a la n ko e tɔgɔ a ye tubabu tɔgɔ de fɔ n ye bilahi Naam. n ko a bɔn a ko n ko non n ko mais e bi karamɔgɔw fɛ e ye sénégalais ye e fa k'i tɔgɔ da nin na Naam. a ko non ko ale fa m'a tɔgɔ da nin na Pewu. a y'a tɔgɔ sɛbɛ sɛbɛ fɔ Naam. a ko mais islamisiw bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔli min kɛ ko silamɛ tɔgɔ bi maa o maa na u t'i ta baara la u mago t'i la Abada. ko bɔn o siran kama u y'u tɔgɔ de yɛlɛmɛ ka kafiri tɔgɔ ta Wallahi. talahi Tiɲɛ. o tuma na e bɛ ka min kɛ n'a sɔrɔla a tɛ se ka silamɛya dɛmɛ fo a bɛ silamɛya coro a bɛ tila ka silamɛ yɛrɛw coro a bɛ tila ka tɔɔrɔ se silamɛ ɲumanw ma est ce que o kɛli bi bɛn hali ni kɛlɛ dagalen don wa Allah yuti. Tara. Allah. Allah ni ce. mɔgɔ joli bɔra a ka denbaya kɔnɔ bi Naam. Ka ca dɛ. mɔgɔ joli kamana gannen bi si bi an ka nin jamana in yɛrɛ kɔnɔ Ka ca. walahi duguw bɛ bi gardiyɛnw de b'u bolo ka yɔrɔw jateminɛ Wallahi. tari bala kana k'u la u ka dugu averti mali kɔnɔ yan Siga t'o la. silamɛ bɛɛ ja wulila denbatigiw ja wulila Wallahi. dutigiw hakili wulila Tiɲɛ. yala mɔgɔ min nana ka mɔgɔw hakili wuli o bɛ se ka o fɔ k'o ye alakira ka diinɛ ye wa Ayi. O tɛ yen. a y'a lajɛ dɛ Wallahi. n y'a fɔ n ɲɛna nin bɛɛ de bɛ ta ala fɛ lahara a bɛ juge kelen kelen o kɔrɔ ye di dɔw bɔra yan k'u bɛ taa kɔrɔn fɛ ko ekɔli ma se ka kɛ yen u bolila ka n'u kun fɛ gouvernement y'u fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye bamakɔ O kɛra. k'u bɛ taa u ka examen kɛ yen badala ye
denmisɛnnin fila npogotiginin fila nana ne fo k'u bɛ bɔ kɔrɔn fɛ k'u n'an bɛ defu de don wa m'a dɔn bagi de don wa u n'an bɛ examen dɔ kɔni na Bamako u jiginnen bɛ mɔgɔw kan mais gouvernement de ye jan b'u la quoi tuma caman ne taara bada la u bɛ na ne fo ala ye seere ye seni min bɛ n yɛrɛ ye n b'o k'u ye siɲɛ wɛrɛ kelen nana kelen ma na ne ko a kɛra di n ko tɔ kelen don ko a man kɛnɛ n ko mun b'a la a ko a lajɔra kɔnɔ na quoi mais n'a sɔrɔla peut-être a tun b'a fa n'a ba kɛrɛfɛ o tun tɛ kɛ mais bɛɛ hakili wulila faw taara denw taara musow taara muso joli labilala wali cɛw ye bi cɛ joli muso ntanya kama o donna haramu na bi o tuma na n'an y'a lajɛ hakili yɛrɛ la hali n'a sɔrɔla kɛlɛ yɛrɛ autorisé len don fɛn min kɛli t'i arranger don min na o toli ye farida ye an ka alakira yɛrɛ lajɛ sɔlɔ silam tɔɔrɔ bɛɛ dara na a ka mandenw kan sidina usman u bɛɛ bolila c'est-à-dire hijira la abubakari yɛrɛ kamana gana don dɔ la a ko a bɛ bɔ a taatɔ ani kafiri dɔ bɛnna o ko abubakari ma ko mun kɛra a ko n bɛ taa ci la a ko ci tɛ dɛ ko e taatɔ don tɔw taara cogo min na nin ye yɛrɛ taatɔ ye a ko e ɲɔgɔnna man ka bɔ yan k'anw don yan se k'an ka taa ni bere ciri i kun an b'a tigi kun tigɛ foyi t'i sɔrɔ a ye abubakari lasegin ka na n'a ye usman bun affan a y'a lasegin ka na n'a ye a y'a lajɛ nin ye kafiri fin de ye usman ka maa bonya a n'a ka fɔnisereya a n'a ka ɲumankɛ kama kafiri ko e tɛ taa na mais kira ye nin tɔɔrɔ in bɛɛ muɲu tuma bɛɛ sahabaw b'a su ko an b'an yɛrɛ to ninnu bolo a ko ne ye ciden de ye ala ma fɛn fɔ n ye ka tila k'i dogo ani abubakar sidik u ka bɔ ka na kuluwo kɔnɔ a b'o ɲɛ dɔn fo ka na se madina a b'a bɛɛ kalama n'a sɔrɔla kuma bɛ faamu mais alakira ye nin tɔɔrɔba in mun ye a ma kɛlɛ kɛ o mais tuma min a sera madinɛ a y'a dɔn nafa bɛ se ka ye n jɔyɔrɔ la bi n tɔɲɔna u ye kira ka du minɛ makan bɛ minɛ don min na kira sɔlɔ silam tuma min na u nana makan sahabaw y'a ɲininka ko e bɛ t'i ka so a ko so bɛ n fɛ wa a muso tun ye so min d'a ma u y'a bɛɛ minɛ ka tila k'a feere k'a kɔnɔfɛn bɛɛ feere ka so yɛrɛ feere binkani da ye nin kumana kɛlɛ fɔlɔ min nana silamɛya kɔnɔ o de ye nin ye u y'an ka nafolo bɛɛ minɛ k'an gɛn ka bɔ an denninw kɔrɔ k'an gɛn ka bɔ an ka se kɔrɔ ka bɔ an ka damarow kɔrɔ u bɛ ka k'o bɛɛ ta o kumana u yɛrɛ taara jago kɛ u ni nafolo natɔ don an yɛrɛ k'u kunbɛn an k'o nafolo bɔsiw la an k'an yɛrɛ dɛmɛ mais kira yɛrɛ ma se ka nin kɛ koyi fo tuma min na ala ka yamaru nana ko uzina lilezina yuqatiluna bi annahum zulimu wa anna allaha ala nasrihim laqadir ni aya fɔlɔ de ye min nana kuranɛ kɔnɔ ko kɛlɛ ka kɛ mais ala ko cogo di aya in na ko bi n ye diɲɛ di mɔgɔw ma u ka kɛlɛ kɛ jɔnni ko don elezina zulimu minnu tɔɲɔna ala y'a fɔ ka da ka dɛ a m'a fɔ a ye mɔgɔw minɛ u ka kɛ silamɛ dɛ ko la minnu tɔɲɔna n ye diɲɛ d'u ma bi u k'u yɛrɛ defan o diinɛ de taara yɛlɛmɛ ka kɛ nin ye balawu fila kelen ye ko ala bɛ yafa ala ye yafa masa ye kɛ ni ala ka yafa tɛ an tɛ sigi yan o mais dan dɔ bɛ yafa la ala danna yɔrɔ dɔ la n kun ye aya in bila n kun na u ye n kɔri ko waati sera nka wajulu ninnu kuncɛra nin cogoya in de la ka dugawu kɛ
silamɛw ye jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan. An bɛ Alahu Taala deli an karamɔgɔ asigida Sherif Usman Madani Hayidara ka nin lamagali min kɛra ka taa Segu jamana kan ka nin kɛnɛ nafama nin kɛnɛ barikama in sigi a mɔkɛ tɔgɔ la. An bɛ Alahu Taala deli Ala k'a kɛ hɛrɛ k'a kɛ basigi ye ka don jamana in kɔnɔ k'a kɛ duwawu jaabi ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma ka an bɛɛ lajɛlen mago dilanna ye k'a kɛ an ye siniɲɛsigi ɲuman ye. An bɛ Alahu Taala deli Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn caya an ka jamana in kɔnɔ ani silamɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haidara donga ka fuzani sanu